San yɛlɛma o fɛtiw an bɛ o ɲɛkɔrɔla la mun ye bi labɛnw olu bɛ ka lasabati fan caman na ɲinan ta o bɛ ka kɛ waati la waati mun yɛrɛ ni gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔna la mun ye sɔrɔko nasira ye dɔw y'a jira k'a fɔ olu n'u ka denbaya bɛ jɛ ka kɛ nɔgɔyanin kɔnɔna la u se mana kɛ mun ye Boubacar Sissoko Kayi Kaso. An bɛ ka labɛn kɛ simplement pas dans la sobriété mais simplement puisque c'est une joie familiale. C'est une fête universelle. Donc, ni drameni mi sɔrɔ ni ka denbaya b'a dumu ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ i mi ɲamala mɔgɔ t'a kan. 31 ɲɛkɔrɔla in na fɛn bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ ka gɛlɛ. Bidane Sissoko ale bɛ bɔ Kɛnzanbugu. 31 ko in kɔni san tɔw la a bɛ fêter cogo min na ɲinan ta in tɛ ka k'o cogo la k'a sabu kɛ gɛlɛya caman b'an kan wariko t'a fanfilaw la fɛnw d'a ma nɔgɔn fɛn foyi tɛ se ka san o de la ɲinan ta in tɛ ka fêter i n'a fɔ san tɔw ta bɛ fêter cogo min na. Dɔw kɔni y'a jira ka kɛɲɛ ni bi jamana bɛ lahalaya mun na olu tɛna 31 a la ɲɛnamaya. Kaba Sumare sifinaka don ka bɔ Diabugu. Bon, an kɔni an sen kɔni tɛ 31 na parce que Mali sofelen no et puis mɔgɔw bɛ ka sa nord ni fɛnw na 31 kɔni bon an kɔni an tɛna fêter quoi parce que jamana ka kalan yɛrɛ a ka kalan toro a se ka fêter ko to yen a ka se ka ko dogolu ye. Musa Traoré ale ye sanbara feerela ye ale b'a jira k'a fɔ salo ale ye mun sɔrɔ ɲina a ma se o ma. N bɛ deli ka samara feere 31 ɲɔgɔnla na cogoya min na ani ɲinan ta différence dɔɔni bɛ quoi. Nin wagati in na marché ka suma fantanya bɛ dugu kɔnɔ trop quoi mais quand même a kɛ na taga cogo fɛnɛ ka fisa a tɛ n'a fɔ kɔrɔlen de dɔrɔn quoi. Danfaraba de bɛ ɲinan ta ni salon ta cɛ parce que salon depuis nin wagati in na sɔrɔ an bɛ feere dɔrɔn. Ni ko 31 i ko sɛ ɲina a jaralen don k'a fɔ sɛ fana gɛlɛyalen don kosɛbɛ i n'a fɔ Malado Jara ni ale bɛ sɛ feere kɛ Lafiyabugu suguni na a b'a jira cogo min na. Sɛ baara in kɔni an b'a la bi ko tɛ nka ɲinan ta in bolofa bɛ ɲinan ta in kan bolofa bɛ ɲinan ta in kan ɲinan kɔni ɲinan ta ma nɔgɔ yɛrɛ de sanni ka suma kɔɲɔ fana ka jugu an ka sɛw ma kɔɲɔ bɛ k'an ka sɛw bɛɛ bana. Kɛnzan Kante ale nana sɛ feereyɔrɔ la. Sɛ tɛ se ka sa salon ta ala y'o nɔgɔya i ye sɛ 2 sɛ 3 an y'o sɔrɔ mais ɲinan ta ni min jɔra hali sɛ 1 t'a sɔrɔ parce que sɛ tɛ se ka sa mun tun bɛ sa salon 600 ɲinan 1200 a doublé de. Jamana bɛ kɛlɛ de la 31 olu tɛna se k'a kɛ i n'a fɔ u bɛ deli k'a kɛ cogo min na. Seko Omar Traoré ale bɛ bɔ Lafiyabugu. I b'a dɔn sisan an bɛ wagati min kɔnɔ kɛlɛ b'an da la an kɔni an ka souhait ye a ka ja a ka ban jamana ka avancer mais danfara bɛ ani salon cɛ u ka gɛlɛn dɔɔni an ka tiɲɛ fɔ wari tɛ ka mun comme il faut mais c'est bien normal parce que en temps de guerre ko ma nɔgɔn quoi. An b'a fɔ sankura hɛrɛ ala ko di an bɛɛ lajɛlen ma Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.